Festival Sankemɔ, o kɔni ye ɲɛnajɛ ye mun bɛ kɛ san o san San dugu kɔnɔna na. Ɲinan ta in bɛ tali kɛ tako 623nan de la. Kɛnɛ in kɔnɔna na, bɔbɔw, miyangaw ale ni mariyɔnɛtiw, olu kɔni tun bɛ yen walasa ka se ka maaw lasewa cogo min na. Roger Daw, an k'ale lamɛn. Bon, effectivement, an bɔra ka miyanka kɔnɔ de kan mɛn. Donc miyanka dɔn min don, a bɛ bɛn ni kelenya de kofɔ, an ka kɛ kelen ye. Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi, an ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ, an ka tigɛ di ɲɔgɔn ma, an ka kɛ kelen ye. Ka fara dundun ni tama kan, festival sugu kɛrɛnkɛrɛnnen kun sigilen don maaw bɛ se ka u mago ɲɛ minɛnw sɔrɔ cogo min na. Habi Kulubali, ale bɛ feereli kɛ, an k'ale lamɛn. Ah bon, bi min kɛra daminɛ su, alihamudulilayi, sugu kɔni taabolo fisayara ne fɛ bi, bari n nana, n ye feereli kɛ. O la sa, sugu kɔnɔna na, sanni feere nasiraw la, dɔw b'a fɔ k'a ka gɛlɛn, dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'a ka nɔgɔn. An b'an ta ko ne yɛrɛ ko ne tɛ nin fɛ. Mayimuna Dunbiya, ale bɔra Bamakɔ ka na, a nana samara san, an k'ale lamɛn. Bon, an nana ni n kɔrɔmuso nana, an bɔra Bamakɔ, an nana samara san san. C'est très cher dɛ. Sankɛmɔ sugu kɛrɛnkɛrɛnnen in kɔnɔna na, sɛnɛkɛ mansinw, olu fana tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na, bawo n'i y'a jateminɛ, San ye sɛnɛkɛduguba ye. Suleman Tera, ale y'a dilanbaa dɔ ye. Sɛnɛkɛminɛnw, an nana n'a ye San festival la pour que ka na an ka seko n'an ka dɔnko jira, ni a bɛ fɔ ko savoir faire. O la sa, festival in, a kɔni bɛna to sen kan fo sibiri nata. Tijani Wedarawogo, VOA Banbara, San.